يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم محمد وآله طاهرين وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أما دلالة فعلك هنا أناك كشي أناك بركة ألك جديننا وكلنجلنا بلا جلنك biye juma ye biye domba ye alakirabba ko kabo sungalo la kana sungalo la o ye jurumu yafa ye kabo juma la kana juma la o ye jurumu yafa ye na yan yoro majenya kabo jurumu belebele bawma ya rabbi alako kanye ka an deme an kan yara kun yoro majenya kabo jurumu belebele ula alako nogoyanyi ambe selimunun ke anga shungalew anga sarakati bolew alako blanga nyuma ya mezanuna aw folen ko ka wali mando amba la doniya ka fo anga be juma kutuba kene kan ambe bangoni jagne bugula Sayyid Sharif Usman Madan Haidara aleka juma misir bakono al imam Ibrahim Tarawele ale kutuba kelai rajaba kalot leta ani saba o bi Asadullah al-Ghalibi Imam Ali ala kira burange ana badinge o ka bangini ni sojama al imam Ibrahim Tarawele ay kutuba minke addatura Imam Ali la fokata se Abbasanu mama femi mbora kutuba ingono ange jeka misir wele laje ninga to nyemada. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله ما انكبتم مننا، الله ما انكجرمون يا فرح، الله ما انلبوا نينا، الله ما انكلوا جرا، أنك جمنا الله كل سما، جمنا الله كبسكي، الله كأنكم به أنك جمنا كنو، لا تريني كليا، نشبه الله كوسبكي أنك جمنا كنو، كأينا الله في دينه الله كادمي، دينه تمبو الله كوندمي، الله كوكا الله يكسر، الله كوكا بدون بيم يكسر، دومي نانيو نصر منجا. no ya ala ka jonge pele pele anaka dine de memba Ali ibn Abi Talib o kabangini kabben akaluma kabben aduma o yedo bujabi doyi Ali ibn Abi Talib ala ye apoyi ni tubu kole sanfɛ kabben arajaba le tan ani sabana de ma kabben jumado de fana ma an filɛ o arajaba kelen o tile 17 na ka bɛn ni jumadon fana ye
do o jaabi ye a mana bɛn diɲɛ don o don ma nka a mana bɛn a don yɛrɛ ma bolofɔ ko kan ka ɲini ala fɛ ala ka ko kama an karamɔgɔ ala ka don an n'a jugu bɛɛ lajɛlen cɛ ala k'o kɛ sababu ye an karamɔgɔ bɛ fɛ ala ka diinɛ ka cɛri cogo min na dugukolo sanfɛ ka adamadenw kɛ laadiriw ye ka diɲɛ kolo suma o laɲini min ni u b'a hami na an y'a ɲini ala fɛ bi donba in kama ala k'o jaabi karamɔgɔ yɛrɛ ala k'a mɛn an ɲɛ ala ka n'a laban ɲɛ a bɛ a fɛ a ka kɛ cogo min na ala fɛ diɲɛ kɔnɔ ani lahara ala k'a kɛ ten ala k'o k'a ka ala ye kosɔn ala k'o kɛ dɔwɛrɛ bonya kosɔn sɔli ala muhammad o ko tɛmɛlen kɔ min nana bɛ kutuba la an ko tanu bɛ ala ye ala min ye adamaden kɛ nɔnɔfila ye nin dugukolo in sanfɛ walasa dugukolo ka basigi walasa dugukolo ka saniya walasa dugukolo in ka se ka jɔ ka tila ka mara di adamaden ma san ani dugu furancɛ la ka mara d'a ma dugukolo sanfɛla la ka mara d'a ma ka kanaw bɛɛ lajɛlen la ka tila ka adamaden masiri ni hakili ni faamu ye ka adamaden bonya ni dɔnni ye walasa adamaden ka se ka ala dɔn ka ala ka laɲini dɔn k'a ka ɲankata dɔn k'a ka nɛɛma dɔn ni adamaden y'o dɔn a bɛ ala taala barakada ala k'o nɔgɔya ni aw ye a ye tileden kolon adamaden ye an bɛ min dɔn a la an bɛ min faamuya a la o ye a yeelen ye an bɛ yeli kɛ a kɔrɔ an b'a mago dilan a yeelen kɔrɔ o ko tɛmɛlen kɔ tile yeelen ye fura fana ye adamaden fari ma an b'o dɔn a la fana nafa wɛrɛw b'a la ala taala de bɛ min dɔn a ye kalo fana kolo adamaden ye o fana bɛ nɔrɔ di sufɛlaw fɛ ka dowolow kolo adamaden ye minnu ye kolonfɛn ye san ani dugu cɛ a ti bi a bɛ nɔrɔ di kalo kɔfɛ ala taala a ye adamaden bonya saniya bɛ masa ye masa min n'a ye dowolow dan k'o kolo san ani dugu cɛ ka sɔrɔ ka jiginni kɛ an ye ka bɔ sanfɛ ji la ji min n'a ye falenni kɛ ni o ji ye k'an ka nakɔw falen an ye k'an ka forow ɲɛ an ye nakɔforo minnu n'a yiri falen cogo jate ala ko se tɛ anw ye dabali tɛ anw ye ko an bɛ se k'an ka nakɔw yiriw falen dɛ ale ala ka se ye o de y'a kɛ an b'o ala kanu ala min sekɔrɔ tɛlen don a ka nɛɛmaw kan ka tanga ɲini ale ala in fɛ ka bɔ kafiri yamana ka nɛɛmaw ye n'i y'a mɛn kafiri o ye ɲumandɔnbali de ye ala ye hɛrɛ k'i ye a ye hakili d'i ma ka faamuya d'i ma o bɛɛ kɔ i ma se ka ala ka masaya dɔn i ma se k'a diyaɲɛ ko dɔn i ma se k'a dɔn a tɛ min fɛ ka i sago kɛ diɲɛ kɔnɔ o de tɔgɔ ye ko kafiri an bɛ ala taala deli a ka dɔ fara an ye a ka samadiya kan n'i ko i bɛ ala ka nɛɛma jate a ye nɛɛma min k'i ye i k'a dɔn i tɛ se k'a jate i tɛ se k'a jate ala ka nɛɛma ka bon a ka jɔn kan ala k'an kɛ a ka nɛɛma dɔnba ye an bɛ seereya k'a fɔ masi tɛ ala taala kelen kɔ jɛɲɔgɔn t'a la a ka fanga na a ye adamaden dan dancogo cɛɲi na ka tila ka adamaden kana ni diinɛ ye diinɛ min ni adamaden tugura a la an bɛɛ lajɛlen bɛ kisi an bɛ kisi ɲɔgɔn ka tɔɲɔniw ma an bɛ kisi ka bɔ ɲɔgɔn ka hasidiyaw ma sabu diinɛ b'a a yira an na de ala de ye tilaliw kɛ wa a ye tilaliw kɛ cogo min na jɔn tɛ se k'a bɔ o tilacogo la o se t'i ye o dabali t'i ye a y'an bila ka taa siraw la tilennen kan sira tilennen min ni adamaden tugura a la a tɛ fili fiyewu ka tila k'an ladɔnniya kuranba la n'o ye ala yɛrɛ ka kumakan ye min ye jɔnniw bɛɛ lajɛlen na sɔn kɔrɔtɛlen ye ka silamɛya diinɛ in kɛ kafo fɛn ye diɲɛ ɲɛ ani lahara ɲɛ k'a bɛɛ lajɛlen kafo a kɔnɔ ala ko de la o diinɛ in a m'a kɛ anw kan koron fɛn ye a m'a dɛgɛri a m'a koron a m'a degun a fɛrɛlen i b'i to diinɛ in kɔnɔ i b'i ka commerce kɛ i b'i to diinɛ in kɔnɔ i b'i ka sɔrɔdasiya kɛ i b'i to diinɛ in kɔnɔ i b'i ka polisiya kɛ i b'i to diinɛ in kɔnɔ i b'i ka sɛnɛ kɛ ala m'an bali nin si la fɛn o fɛn y'an ka ɲɛtaa ye an ka lafiya sira ala m'an bali o si la a ka diinɛ na a y'a kɔnɔ fɛrɛ an ye o tuma na allahu subhanahu wa taala a fani siriyara an ma a
afaka do afaka dina dilu mi nabillahi ibrahimai sabe ala kira ka sharia ana mo ke ibrahima ka sharia lube kiliyi dina wala no mando dina wala fega mando amishire ka banku muhammad sallallahu alaihi wasallam ala ka jonge badu aka jide bele do wahayi na jami mane ala ka kuma kanye ko ale ala abi tinin kelaw don ka ko nyene kelaw kela de ko mane jento bi yela e bi fo ko nyumani jumana abeta ngale do ala bono e be fo ke nyumani jumana abeta ngale do ala do ala ko na biya de ala ja abe aw debe ka sora makena aw kam banguru tay ka ala tu ke ala bisu ke nga ayenni ni na aw fe aw kanenge munun ko ti dine fa ko ti ayaro to ya ka dine ke ayo kele munun bisa aw la ka daraja duma la hara do mi madi ma do ma munun bi juge ka daraja duma ama daraja min di ma do ma nema an ci jama ayo ni na Muhammad sallallahu alaihi wasallam an di Muhammad mi ya kando hadisa bele la apaka do ko fana ko ya ala suma de yedi ko ka ma tonyo le umbele dele mo nyesin ka ta fanga de ma aka jona ka fo ningerana bebe te maksi fanga di ko ni fanga kene la diriye kama tonyo le ka hatu sagi oma ka tonyo ni kelo ka udu bali tonyo nina ko fama be baraji soro wa be ka baraka da fin bana ye aka kone ye no ya kamara diwi ko ka ni fanga na yi tenike wala na janyana wala na yi tonyenike wa jurumu be ke famaka ani fana abinyini ko mo fe no ye mala diwi uru ka sabari abo se ba timesina tonyeni atimesina fiu ala di janai ka tonyo ke sabu kula ko timesina ko wa mun sera ka sabari o fanga tuku koro ko ya fa buye sara be bele buye ala ta ala yo nema ni usijama ayu nyini kira sallallahu alaihi wasallam ana su dungiye ana ka sahaba nyuye ani mawu ma turo ko nyumana ko kada sila ala duma o ko temele ko ala ka jom ni gabe nyuana de ni bi nyuana de la mu'minu kanyama ali ibn abi talib ayi jeye ali ibn abi talib mi naka bangini akera maka ala ka sobele bele kono no ya alkabay ka be juma duma ara jabat litan ani sabah sama kele o kofe sambisa o sambisa bana e ka don ali ibn abi talib ay jeyi ka ko ala kila ka hijranye ka bo maka kada madina ka ko onye sammuga ani sansaba dogo sammuga ani sanduru ka ko akira yele chilinye ni santa ani fraye dogo santa masima dele ka bangi alkaba kono ka ko ali ibn abi talib nye ala ya ko ye noye minyo na mage hali nabi mumi abaya aminatu fatima tu bintu asad mi hashim din mi abdullah fi din alina abi talib bi tajun sur hashim dila no ya ala kira moge sallallahu alaihi wasallam ni musubai no ya ali ibn abi talib bai na farko ni musunya na adebenye ni musuyin de jora ala kira yi ba joyorona musuyin islam yara ka hijira ke ala kira nofe sallallahu alaihi wasallam kana madina ni musubai ale de ala kira to tumanami abu talib ko fakura amina na musubai fe ko ali kungera na kwa be sujudu bi boli ka ali ibn abi talib ko to adebela atisika ke fiu ko ali ibn abi talib ba se aboda akona barakan ka tinti ni ka ko ke ka ko tinti wala atisika sujudu bi boli atisika ke tuwe shila ko de koso ni ali ibn abi talib na be kofo
abi fa karrama Allah wajha ko ale ce min yalla ko nyama de ka su kelen di gori e ka do ni musoyi ale de hashimin ka musoyi min bangina ne hashimin ka de yi ko folo kera ale tumana mi musu bay fatura ala kira sallallahu alaihi wasallam ayi musoyi kasange na yere ka doki de yi no ya ala kira yere ka doki ayo de ke ka musoyi kasange wala nyumon don ko tabi fisir wala kafiri o muso bay akbe ala kira ya sallallahu alaihi wasallam bato yorola kira ya maruke usama bin zaid aba ayyub al-ansari umar bin al-khattab ani farfin kedo ay kuru ya mariyo kata ka kurusi bakia tumana mi akoma nasira lahadula no ye kaburu de ay na fonye tumana mi no ye kaburu basi o ye jibla ala kira yɛrɛ ma ala kira nana a jiginna kaburu kɔnɔ ni ka kaburu den sen n'a bolo barakama ye ni ka bɔgɔ bɛɛ lajɛlen labɔ a tilalen bɔgɔ labɔli la ala kira y'a da kaburu kɔnɔ i n'a fɔ su bɛ da cogo min na ala kira y'a da kaburu in kɔnɔ ten ka sɔrɔ k'a kanto a ko n tigi ala yafa ne ba in ma n'o ye Fatima bintu Asadi ala alla duniya ka dalilu la dalilu jumɛn a ye bay'a min kɛ ne kira bolo alla duniya o la sabi munkiru ni nakiru bina ɲininka a la o ni ma fɛn fara ala kan o kɔrɔ de ye i ma ye jɔnni ye alla duniya ka dalilu la a ye lahidu ta ne bolo ko a tɛ sonyani kɛ melikew bina ɲininka e ko ko ye tugulen do kira de la a ye yamari ye nin ye y'a kɛ wa n ba do waati koro kosɔn kira ye nin ɲini ala fɛ ko a ladɔnniya a ka dalilu la i k'a ka kaburu i k'a don yɔrɔ i k'o fɛrɛ ne bɛ muhamadu hakɛ ne min ye ka nabima ye ani nabima minnu fatura ka kɔn ne muhamadu ɲɛ a kɛ olu bɛɛ lajɛlen kama ala yafa ne balima sabi e de ye hinɛbaw la hinɛbaa ye e ka di lajɛ ɔ n'a fɔra ko kaburu dɔw kɔnɔ ko dɔw man ka kɛ ɔ k'i sigi o si t'a la kira y'a da de ka dugawu kɛ a ba ye k'i sigi dɔrɔn e ko k'o ye bidaya ye walima k'o ye musirikuya ye e ala ka ciden je bandun dɔw sɔrɔla e kɔfɛ yan minnu ka dɔnni bonyana n'i ta ye koyi e da kaburu kɔnɔ ka dugawu kɛ e mandun dɔw sɔrɔla ko hali k'i sigi k'o ye musirikuya ye olu ye dɔnni sɔrɔ ka tɛmɛ e ka ne ya ala ka ciden ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ musirikuya ye ko tawhidu tawhidu kira sallallahu alaihi wasallam a ye nin kɛ a ba sanuman ye n'o ye Fatima ye ka tila ka ala deli sukɔrɔw fana ka hɔrɔnma na o kama a ka yafa a ba ma n'o ye nabiɲuman minnu kɔnna a ɲɛ k'a daminɛ an fa Adamu na ka na se fo Nabilahi Isa ma k'a ɲini ala fɛ ala k'a kɛ olu bɛɛ kama ala ka yafa ale ba in ma sahabaw ye kira ɲininka ko ya ala ka ciden anw ɲɛ b'a la i ye fɛn kɛ nin ye i ma deli ka min ɲɔgɔnna kɛ maa si ye dɛ kira ko tiɲɛ don n ye n ka duloki kɛ k'a kasange walasa ala k'a siri ni alijɛnɛ fini ye n ye n da ka kaburu kɔnɔ ka dugawu k'a ye walasa ala ta'ala ka fɛgɛyɛli kɛ ka bɔ a ma kaburu kɔrɔ n'a degun na sabu muso in ɲɛna ne ma ala ta kɔfɛ Abu Talibi kɔfɛ n badenw ala ye ala kira de su ka kɛ nin kan ka kɛ anw ye walanda ye Ali ibn Abi Talib ala ye cɛ min ɲɛnabɔ ye a ko ala kira y'ale ci ka taa Yamani jamana kan k'o y'a sɔrɔ ale ye funanni ye ale ko ya ala ka ciden e bɛ ne ci ka taa Yamani Yamani dun ye dɔnnidugu kɔrɔ ye dɔnnibaw caman bɛ yen ko dɔnniw caman bɛ yen ne ye denmisɛnnin ye n tɛ kiiti dɔn kira ye mun fɔ ka Ali jaabi a ko Ali taa ala ta'ala bɛ ne dusukun kana i bɛ na kiitu dɔn ala bɛ ne nɛ sabati mɔgɔw bɛ ne ka kumakan minɛ ka baara kɛ n'a ye ala y'o kɛ dɔrɔn Ali ibn Abi Talib don dɔ a sigilen
ala kira kɛrɛfɛ ani sahabaw caman cɛ fila nana o cɛ fila in kelen ko ala ka ciden ma ko ne ye falitigi ye nin ye misitigi ye i k'a dɔn misitigi kɛ misi ye n ka fali faga an b'a fɔ maa dɔw bɛ yen olu ma dalajɛ kosɛbɛ dɔ sera ka wuli k'a jɔ a ye sarali tɛ baganw ni ɲɔgɔn cɛ sarali tɛ baganw ni ɲɔgɔn cɛ kira sigilen don kira ma kuma kira ko ali ma kiiri tigɛ ni maa fila ni ɲɔgɔn cɛ ali ibn abi talib a ye falitigi ni misitigi ɲininka ko aw ka baganw kun bilalen don o yɛrɛ ma de wa walima o fila kun sirilen de don wa walima dɔ kun sirilen don ka dɔ labila wa falitigi ko ne ka fali kun sirilen don misitigi ka misi kun labilalen don wa yɛrɛ kun tugulen don a kɔ a ye n ka fali faga ali ibn abi talib ko misitigi ma i bɛ falitigi ka fali sa a kɛra ni ala kɛra ka yamaru ye a kɛra ni ala ka yamaru ye ala ye o sɔn dɔɔni na ali ibn abi talib sahaba tɛ walima adamaden yɛrɛ tɛ yen dɔɔni min bɛ aliyu la ala kɛra kɔfɛ k'o bɛ da bɛɛ wɛrɛ la k'i ti dama dɛ dɛ fikuhu la kur'anu la tafsiri la dɔɔni fan bɛɛ a dogolen n'a bangelen ala kɛra kɔfɛ ali ibn abi talib ɲɔgɔnna den khalifa cɛ saba in olu ka khalifayaw kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen ka sinsin bere kun ye ali ibn abi talib de ye ne ko ɲaamini min nana o ma o b'o ɲɛsin ali ibn abi talib de ma denfɛn tɛ yen ala kira kɔfɛ min ka fisa ni ali ibn abi talib ye a bɔ n'o ka fisa ni ala ka denfɛn bɛɛ fana ye sabu ala kira ka fisa ni ala ka denfɛn bɛɛ ye ala kira bɔ n'o ka fisa ni ala ka denfɛn bɛɛ ye an karamɔgɔ sidi sharif usman madan haidara a sara tɛ ala ka jɔ bolo sabu a ye tiɲɛ min yira an na a ye mɔkɛ ka sira min yira an na ni baara bɛ kan ka kɛ n'o ye bi maa ba kelen bɛ yen n'o bɛ ziyara kɛ bi ka sarakatu bɔ o ka banbaatɔw ye ka taa ziyaraw kɛ o ka banbaatɔw ka kaburu kɔnɔ o kun datugulen don o kun ma si dɔn yɛrɛ n'i taara fili mɔgɔ la ka ban o y'a bannen ye ka sɔrɔ a bɛ kuranɛ nɛsi yelen kɔnɔ an faw salen don bangelen an baw salen don o balolen ko an ka duwawu k'u ye nka o kun si tununna pewu k'o kɛ kojuguba ye k'o kɛ bidaya ye n badenw a seyidi sharif usman madan haidara ale de ye debi bɔ ɲɛw kan bi diɲɛ fan bɛɛ fɛ bi banbaatɔw duwawu bɛ k'u ye sarakatiw bɛ k'u ye fan bɛɛ fɛ diɲɛ bɛɛ ale min kɛra o sababu ye ala k'a mɛn an ye wɔnɔ ala ka baraka d'u la wɔnɔ ala ka baraka d'u la an baw ala ka sabari d'u ma ala k'o kɛ a dɛmɛbaw ye ala k'o k'a ka alaya kosɔn an karamɔgɔ kanuba n'a dɛmɛba ala ka hɛrɛ k'a bɛɛ ye jugu dogolen n'a bangelen ni min ye tuubi tɛ ye ala k'o ka tuubi minɛ ni min tɛ tuubi ala k'o ta tiɲɛ o mago sa diɲɛ kɔnɔ ani lahara ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم ولا الضالين ألهيكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يوم الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله
الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. falhamdulillahi rabbil alamin ambade tebe shirfila la jabaw amisege kawfo ka wali mando aka nyama dalila nintu yanye bangoni jangina bugula essayed sharif usman madan haidara aleka juma misir belebele kono ka berra jaba kalo sam bafla anintan shekima ka dilala fe juma chama ala ko do angar sigero kanga bato blami janina amba ufo ka wali mando aka nyama dalila jiya wati were ala ko irane na ula wa shukran lakum fi amanillah. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.